Marco Rubio, san 53, kɛra Trump ka fanga kura mɔgɔ fɔlɔ ye min sigira sen kan a ka jɔyɔrɔ la. A ye Antony Blinken nɔnabila ye. Marco Rubio bɛna baara kɛ walasa ka jamanakuntigi Donald Trump ka cidenjuru waleya, ale min y'a ka kalikasiyɛn kuma kɔnɔ tɛnɛndon ye layidu ta ko a bɛna Panama Canal fanga segin ani k'a lajɛ ko Amerique bɛ bonya kura la diɲɛ kɔnɔ, ka sɔrɔ k'u yɛrɛ kɛ hɛrɛ ni lafiya bolola baarakɛlaw ye. A ka kumalasigi ɲɔgɔn ye senfɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na, o jamakulu kelen nin ɲɛkɔrɔ, Marco Rubio tun y'a jira ko Chine jamana ye sinakɛ kɛlɛden bɛɛ la barikama ani bɔnɛma ni faratiba ye Ameriki ye min kunbɛn a ka tariku kɔnɔ. A bangera Miami, Cuba tungaladenw denkɛ, Marco Rubio kɛra Ameriki jamana kɔkanko minisiri fɔlɔ ye min bɛ Espagnol kan fɔ ka ɲɛ. A kɔmɔgɔw ka tariku kosɔn, a ye kuma fɔ La Havane communiste fanga kama ani Amerique latine jamana wɛrɛw la minnu bɛ ɲuman fɛ, i n'a fɔ Venezuela. Donald Trump seginna ka na Cuba bɔli la jamana ka jatigɛwale dɛmɛbagaw ka sɛbɛn kan, o min laseli kɛra a tile damadɔ tɛmɛnen Biden ka fanga kɔrɔ fɛ, k'a kɛ bɛnkan dɔ ye politiki kasoden bilali kan.